Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan bɛ bi kunnafoniw la situma bi alamisa ye alamisa bɛna bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 na utu kalo do bi o tile 29 ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo min bɛ yen n'o ye domama kɔnɔ ye bi o tile 24 ye jate la san kalo 2 do jira san 1446 san do dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ tarata ka dugu jɛ kunungo araba la marifatigi dɔw olu taara i ka dɔn fɔ ɲɔrɔkaw fɛ ka taa an ka finitigilakaw ka dagayɔrɔ dɔ ni ka taa marifaciw ta ka ɲɛsin ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la sayi marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena masinaba kɔfɛ lakanabaliya homu kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko sayikaw fɛ yen ko wulikajɔ kɔni kɛlenma bi ka embarquer ni ka gɛrɛntɛn sigiw ka kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la baɲangarakaw fɛ lakɔli karamɔgɔ dɔ tun bɛ yen n'a bɛ wele ko Omar Gindo ko wulikajɔ kɛba dɔw kɛra so ni ka taa marifa ci ale la ka to a ka foro la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la wulikajɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ ni Ukraine jamana n'u y'a yira k'a fɔ k'olu sen bɛ ko la ka dɛmɛ don anw jugu ma o min kɛra Ismaël Fane mun de kan ka kɛ bi fasodenw fɛ ale ye ɲɛfɔli k'o ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lase bala kana den ka Fabila Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min kɛra k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw ye u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin ɲɔrɔkaw fɛ tarata ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw dagayɔrɔ dɔ ma yirala k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra maa kɔni ni ma to a la nka k'u taara ni minɛ dɔw ye yaasa ka pratigɛ di an ma ɲɔrɔkaw ka sifinnakaw ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Sheikh Kulibali la ale b'a ɲɛfɔ baara in kɛra cogo min an ka lamɛn. An nisɔndiyalen tɛ kosɛbɛ sabu ka d'a kan yɔrɔ yan nɔ tarata sufɛ ka bɛn ni 2 heures du matin waati ye ɲangata wale kɛbagaw u binna an ka gendarmerie kan vers 2h30 du matin ala barika la mɔgɔ ni ma to a la mais u ye jatigɛ kɛwale ta ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ kosɛbɛ barisa u nana en grand nombre u ye gendarmerie attaqué mɔgɔ ni ma to a la an bɛ ala fo ka ala barika da u la mais min ye an ka bolimafɛnw ye u sera ka taa n'olu dɔw ye ɲoro tarata su mɔgɔ ma sunɔgɔ bɛɛ wulila ka jɔ mɔgɔw jatigɛra parce que marifa ci mankan bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ o kɛra kɛwale vraiment min ye population lasiran kosɛbɛ kosɛbɛ ala barika la an bɛ ala fo k'a barika da mɔgɔ kɔni ni ma to a la mais u ni an ka minɛn dɔw taara a bɛ waatinin bɔ jatigɛwale kɛbagaw bɛ ka dankari kɛ ɲoro lamini kɔnɔ o ye tiɲɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka wuli u seko n'u damayira bɛɛ la pour que ko min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ ka se ka dɔ bɔ a la u y'u seko k'a la kosɛbɛ kosɛbɛ mais jamana in ka bɔ a gɛlɛyaw ka ca n'i y'a jateminɛ sisan anw tun tɛ nin phénomène an tun t'a dɔn kosɛbɛ mais jatigɛ kɛwale kɛbagaw nalen u y'a essayer ka an yɛrɛ sifinnakaw parce que i b'a dɔn mɔgɔw de don u b'u profiter occasion dɔw la i b'a ye k'a fɔ sifinnakaw minnu ni baara t'u bolo u b'a essayer k'olu sensibiliser k'u kɛ u nɔfɛ mɔgɔ dɔ ye ka fɛn dɔw proposer u ye n'an b'a fɔ o ma ko recrutement des jeunes chômeurs o caman b'a la ne yɛrɛ hakilina ye min ye nin ko in na a tɛ taa fo jamana yɛrɛ ni anw yɛrɛ bɛɛ kan impliqué an ka essayer ka sifinnakaw sensibiliser ka u kun bɔ nin ko in kan a tɛ ɲa fana fo jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'a ka partenaires ani ONGw k'a lajɛ ka sifinnakaw dɛmɛ n'a kɛra baara ta fanfɛla ye n'a kɛra dɛmɛ sugu o sugu ye pour que u ka se ka bɔ nin ko in na o kɔni o ye ne ka hakilina ye. Ni tun ye Sheikh Kulibali ni tun ye ka ɲɔrɔ sifinnakaw ka ɲɛma kuma tɛ dɔ de basigibaliya min bɛ mara kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka basigibaliya yarabi ala ka fusira dan an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye masinaba kɔfɛ wulikajɔ kɛbaw u bɛ ka wulikajɔw ni ka se k'o sɛbɛkɔrɔ dili don ko kunna sini kana kunungo fɛ k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ ko kura o sen fɛ ka tila ka maa seegin k'olu minɛ ka taa n'o ye fo nin yɔrɔ na ɲɛma sɔrɔ u la fɔlɔ yaasa ka nin pratigɛ di an ma
an ka kunnafoni ɲinina ka bɔ Masinaba kɔfɛ ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ k'a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo min an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Bakari Pile ka bɔ Kemasina mara la. Bakari Pile, an ye kunnafoni sɔrɔ ko tarata dɔw kana se kunungo araba ma ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ wɛrɛw kɛ tuguni Masina marabolo kɔnɔna na ba kɔfɛ a k'o kɛra cogo di? Vraiment Kemasina bɔgɔbolo kɔni lakanabaliya kɔnɔ a bɛɛ ka ɲɔ ye don o don. Tarata utukalo tile 27 u nana Mangoni bɛ gan kɛrɛfɛ ani wan cɛmɛn jan u nana ka na mugu jugu bila ka jigin dugu kan donso kɔni seko ka k'u reposer o kɔfɛ araba kunu utukalo tile 28 u nana ka na wan ka mugu jugu bila ka jigin wanga kan ni wan donso gana ɲɔgɔn na nka u tɔla ka taa ni wanga mɔgɔ 8 k'u ɲin'a minɛ ka taa n'u ye halisa u kibarama dɔn fɔlɔ o kɔfɛ u taara seli kunu lafɛ kinɛkaw de don mɛ u sigin bɛ u wɛrɛ tɔgɔ ko seli taara ka taa mɔgɔ dɔw bɛ a k'u bɛ taa ko minɛnw bɔ u y'u ka wotorotigi fana minɛ mɛ wotorotigi yɛrɛ bɔ Marakala u b'a fɔ ko wula Marakala wotorotigi y'a minɛ ka taa n'a ye halisa kibarama dɔn Kemasina bɔgɔbolo kɔni don o don dɔ bɛ ka fara lakanabaliya kan jarisi kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ bi Kemasina bɔgɔbolo fɛ u ye terrain bɛɛ kɔni dominer bi gɛlɛya kɔni foyi kɔni ma bɔ a la ni min bɛ fara a kan dugu wulilen yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi dugu 79 min wulila an sera ka min kɔndɛ oro si t'a sikɔrɔ bi an kɔni min fɔ faamaw ye k'a lajɛ jarisi bɛna ka na embargo ka dugu kan kalo 3 kalo 8 b'a fɔ k'u ti bɛnkan ta b'u kolo gɛlɛya k'u ti bɛnkan ta o dugu mɔgɔ kelen tila ka bɛnkan ta ni jarisiw su ye u tila ka k'u ka marifa ta k'a di jarisiw ma n'o kɛra dɔ bɛ fara terroriste ka fanga kan an kɔni min ɲini faamaw fɛ k'a lajɛ donso minnu bɛ k'u kolo gɛlɛya ko faso k'u bɛ sɔrɔsiw fɛ k'a lajɛ ka donso dɛmɛ n'o kɛra dugu caman bɛ kisi bɛnkan ma bɛnkan tabala bɛ caya n'o ka jamana fa a nɔ na o kɔni y'an ka laɲini bi bɛɛ kɔni kamana gunnen don an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka bi lakanabaliya warala kojugu an bɔra ko bɛ dugu kan kara b'o cogo la tuwara b'o cogo la bɛɛ ta bɛɛ ten sayi bɛɛ ten ni mutukan kɔni mɛ yɔrɔ jan fɛ dɔrɔn jarisi de don pasiki maa si tɛ se ka mouvement kɔni kɛ bi bɛɛ kɔni bɛ embargo kɔnɔ bi Masina bakɔbolo fɛ en un mot n b'a fɔ Masina bakɔbolo kɔni zone bɛɛ terroriste bolo an filɛ don min ko bi. Ne tun ye Bakari Pile ani tun ale kan ye an bɛ dugawu kɛ yaraba la jamana in basigi ala k'a sabati hali bi Masinaba kɔfɛ sayi baaraw bɛ cogo di olu y'a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya kɔni ka dɔn k'a fɔ k'o bɛɛ ka ɲɛsin ye ma sayikaw ye kumakan minnu fɔ an k'u lamɛn. Tɔgɔ ye Abdulaye Gindo ka bɔ Sayi Masina mara gɛlɛya min b'an fɛ yan bi na o de ye sirako gɛlɛya ye an ka yɔrɔ gɛlɛya min bɛ an ka siraw de tɛ ka bɔ ani Masina cɛ tɛ ka bɔ ani san tɛ ka bɔ an ma sɛnɛ kɛ vraiment an ka sira minnu datugulen don a ka d'an ye fanga ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ pour que siraw bɛ se ka bɔ cogoya min na an bɛ se ka lafiya cogoya min na o de y'an ka hami ye bi na sigatigɛ wale tigilamɔgɔw de bɛ taa u bɛlɛn sira kan n'u ye mobili min natɔla ye ka na kun da an ka dugu kan u b'o mobili lajɔ ka taa n'o ye ani Masina cɛ bɛ ten ani san bɛ ten ani Caro cɛ bɛ ten nɔ kuma laban ye min ye dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka wulikajɔ kɛ ka fanga dɔw bila ka na an fɛ yan minnu b'an fɛ yan ka olu renforcer pour que an ka sira bɛ se ka bɔ cogoya min na n'a fɔra ko an ma sɛnɛ kɛ balo t'an bolo an kan ka wulikajɔ min kɛ ka balo sɔrɔ ani Sanjɛ ani Masina cɛ n'o sira tigɛla dɔrɔn o degun ka bɔ an ka fo ka tɛmɛ an bɛ min fɔ fanga ye dɔrɔn k'u cɛsiri hali bi an mago b'o ka renfort dɔw bila ka na an fɛ yan pour que an ka siraw bɛ se ka bɔ cogo min ni siraw bɔra an bɛ se ka lafiya belebele de sɔrɔ o la. Ne ye Musa Tangara ka bɔ Sayi ne ye jeunesse ka kuma lasera ye gɛlɛya min b'an kan bi Abdulaye Kulubali o de ye an ka siraw bɛɛ tigɛlen don o tigɛlen bɛ ka na se bi ma fɛn o fɛn kalo 3 kalo 4 a b'o bɔ fan foyi tɛ anw na an tɛ se ka taa Masina an tɛ se ka taa San an tɛ se ka taa Saro an kɔni b'a ɲini fanga fɛ k'a ɲini transition fɛ u k'u jija u ka renfort de d'an ma fɛn b'a to an bɛ se ka lamɔw kɛ cogo min n'a fɔra an ma ti kɛ an ma foyi kɛ mɔgɔ min yɛrɛ k'a b'a kun da an kan kɛrɛnkɛrɛnnenya jatigɛwale mɔɔw olu fana kunbɛn olu fana si tɛ se ka na bilen an ka baara in kɔni gɛlɛya min b'an kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya na o de ye lamɔ kɛbaliya ye an bɛ wele se fanga ma fanga bɛ baara la nka an b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara wulikajɔ kan fɛn b'a to ni gɛlɛya ninnu na bɛn an kan cogo min u ka fɛɛrɛ tigɛ ni gɛlɛya ninnu ka se ka wuli min na daga siginin b'a da k'a ti wuli ka bɔ da o ye bɛnkan tabaliya ye jatigɛwale mɔgɔw bɛ bɛnkan ta ni mɔgɔw ye dɔw ko sa ye bɛnkan ta sa ye mɛ bɛnkan ta anw b'a ye bɛnkan bɛ jamana de kɔnturu la minnu ye bɛnkan ta kun de ye pour que e bɛ jamana de kɔnturu la parce que jamana ka hakilila tɛ o de la anw fana taara. Ne tɔgɔ ye Madame Buare Fanda Kulubali Sayi cercle de Masina ne k'a fɔ musow k'u kuma lɛsera gɛlɛya min b'anw kan bi anw b'a fɔ Asimi n'a k'i cɛ denw ye vraiment ni sɛgɛn tɛ fila ye Sayi commune musow an sɛgɛn nin bɛ bi k'a sabu kɛ Bamaji wale tigilamɔgɔw ye ko fɔ anw ye bɛnkan ta anw k'an ti bɛnkan ta wa anw ti bɛnkan ta yɛrɛ anw tɛ Mali dɔ fila ye anw ye Mali dɔ kelen ye un peuple un but une foi
anw y'o de dɔn Mali ye wa anw tɛ taa fan wɛrɛ fɛ dɛ an tɛ bɛn ka da dɛ anw de sɛgɛn nin bɛ bi k'i da o kan Ala ye diɲɛ don o don da anw bɛ dugu côté fɛ birikati di yan u b'u seko kɛ yɛrɛ de koyi nka anw bɛ dugu côté fan bɛɛ fɛ kisɛ de bɛ firiki la anw bɛ dugu kɔnɔ anw ni denmisɛnnin fitinin a bɛɛ kɛra hakili cɛwbatɔ ye k'a sabu kɛ marifa mankan ye denmisɛnnin di o de ye siniɲɛsigi ye ni dangarila kɛ maayara est ce que a na gɛlɛya an b'a fɔ Asimi n'a ka cɛdenw ye u k'i dɛmɛ don an na dugu min wuli nin bɛ kunna yan a cɛya nin bɛɛ a denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw an bɛɛ bɛ kɔngɔ na gouvernement k'an dɛmɛ n'o ye baloko ta fan ye u k'an dɛmɛ o ye kelen ye sira kɔni tɛ anw fɛ yan bi i t'a yɔrɔ si banabaatɔ gɛlɛya ye maa o maa sɔrɔ sira t'an fɛ anw bɛ banabaatɔ ka kan ka taa furakɛ Masinɛ ani San sira minɛ nin b'o sira si t'anw fɛ bi ni den ye muso min sɔrɔ hali ni min ta ye opération ye bɔcogo t'o la n'Ala ma jan kɛ a bɛ jigin an bolo yan jigin ko gɛlɛyara ba bɛ sa den ni bɛ to a la o gɛlɛya kɔni bɛ anw kan yan bi kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ min fɔ Asimi n'a ka cɛdenw ye u k'anw bakɔ maaw lajɛ Masinɛ bakɔ anw bɛ sɛgɛn na bi dɛ ko fɔ an ka bɛnkan ta wa anw tɛ bɛnkan ta dɛ an tɛ faso janfa abada an y'a ɲini Asimi n'a ka cɛdenw k'u k'an majɛ u k'i aranfɔri bila ka na mɛ dɔ bɛ se ka fara lakana kan cogo min na. Ni tun ye sayikaw ni tun y'u kan ye gɛlɛya bɛ tiɲɛ ni Ala ka kan u la nka u bɛ wele bila ka ɲɛsin faso ma nka kuma min k'a fɔ k'ulu ye bɛnkan ta u ma bɛnkan ta u bɛ kuma min fɔ wulikajɔ ka kɛ joona ni ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛ suma bɛ dugawu kɛ yarabɛla jamana in Ala ka kolosuma n'an bɔra ye sankasara min n'i y'a sɔrɔ n'o nana o sankasara kɔni a ye yirimajɔ sɔrɔ maa caman bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ daji kɛra sababu ye n'u k'olu wuli ka b'u ka so kɔnɔ olu kɔni bɛ lakɔliso la u bɛna lajɛ tuma ni tuma jamana ɲɛmaaw fɛ ba ɲumankɛ dɔw b'a la ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛ suma min ye jɛkuluba min bɛ yen n'o wele ko 223 olu bɔra ni kana dɛmɛ kɛ ka ɲɛ suma o sen fɛ dugu ɲɛmaaw olu tɔgɔ la Vie Baba Kulubali ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ. Minnu nalen filɛ an dɛmɛ nin ye vraiment an b'u fo sabula an bɛ yan depuis le 11 depuis san fɔlɔ nana comité sigilen bɛ a kama dugutigi fɛ jeunesse ni chefferie ani chef secteur pour que ka se ka baara in kɛ ko ɲuman kɛ parce que sigida la ni mɔgɔ nana fara ɲɔgɔn kan n'i ko k'i bɛ dɛmɛ tila donc n'i ma comité dɔ sigi a la a ma nɔgɔn commission dɔ sigilen b'an kama pour que ka se ka dɛmɛ in kɛ ni dɛmɛ nana a ka se a seyɔrɔ la bon dɛmɛ fana bɛ na minnu kama ni dɛmɛ nana an b'u yɛrɛ fana wele ka fara an kan a tɛ kɛ k'a fɔ ko an bɛna tila u kɔfɛ o tɛ an b'u bɛɛ wele ka na denmisɛnnin minnu ka kan dɔn na donc an b'o di u parents yɛrɛ ɲɛna ni parents ni minnu ka kan u bɛ d'u ma ni denmisɛnnin minnu ka kan an b'o d'u ma bon surtout u ye minnu bila ka na nin ye denmisɛnnin fɛn de parce que n'i ye denmisɛnninw jateminɛ denmisɛnninw ka ca bon ɲɛnajɛ fɛnw b'a la bon denmisɛnnin finiw fana b'a la u mago b'o la donc halisa an bɛ wele kan bila minnu bɛ yen k'a fɔ ko u bɛ se ka hali denmisɛnnin finiw bila ka na an bɛ u ka dɛmɛ kɔnɔ toujours parce que u tun bɛ ji la de ni san nana fo ka mɔgɔ minɛ a gorge la donc vraiment espoir t'i ye tuguni k'a fɔ ko i b'i ka fɛnw récupérer donc a bɛɛ bɛ tiɲɛ de donc foyi t'u bolo ni foyi ma na donc n'an sera k'o dɛmɛ sɔrɔ vraiment o ka fisa kosɛbɛ. Ni tun ye Vie Baba Kulubali ni tun y'ale kan ye yirimajɔ dugu ɲɛmaa olu tɔgɔ la kuma cɛ dɔ de bɛɛ lajɛlen k'i ka dɛmɛ ne ka se ka kɛ ka ɲɛsin ni maaw ma ji de kɛra sɔrɔ ni ka se k'o walawuli ka b'u ka yɔrɔw la ka minɛnw bɛɛ tiɲɛ an se dɛmɛ min an k'o k'u ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakilila ninnu ne k'o yakubaya n'an bɔra ye Baɲangarakaw fɛ olu ka lakɔli karamɔgɔ dɔ n'a tun bɛ wele ko Omar Gindo maa tun don min bɛ n'i y'a sɔrɔ maa lakodɔnnen n'a kun ka ko ka bon mɔgɔw bolo kosɛbɛ k'a tun b'a ka tiga foro la dɛ k'a bɛ ka bin siɲɛ ka bɔ o kɔrɔ walajugukɛbaw taara marifa ci a la ka kasara nin na yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma an balimakɛ dɔ bɛ kɛnɛ na min bɛ kunnafoni ko ne ka se k'o d'a ma o yɔrɔ la ye balimakɛ e yɛrɛ jɔnni ka bɔ mini. Ne tɔgɔ Jugali Jigiba ka bɔ Bandiagara. Jugali Jigiba ye kunnafoni sɔrɔ ko kari tɛmɛnen na ko wulikajɔ kɛbaw marifatigiw k'u ye lakɔli karamɔgɔ dɔ bɔnna nin na Baɲangarakaw fɛ a ko kɛra cogo di. Monsieur Kulubali n b'aw fo dimanche 24 août 2024 Bandiagara mun ye pays de capitale yɛrɛ la cɛni mun kɛra ka ɲɛsin an ka école maître ma Umar Gindo école maître la a kun bɛ cours di an bɛ école so min ko Mamadu Tolo fonctionnaire kun do donc a taara à 1 kilomètre de Bandiagara ni bɔra Bandiagara banka sira Bandiagara bɔda yɛrɛ Bandiagara soforokun yɛrɛ a ka tigɛ fɔlɔ dɔ de kun bɛ yen a kun taara a ka tigɛ sɛnɛ bɔgɔlo tu côté de do terroristes bɔra bɔgɔlo tu kɔnɔ ka na tiɲɛni terika faga depuis ni ko kɛra Bandiagarakaw fara fagara dɛ Umar Gindo école maître mun kun do a ka mɔgɔya kun ka bon kosɛbɛ baarakɛla kun do maa sɛbɛba kun do o y'a bɔra ani la dimanche 24 août Bandiagara lakana tɛ mɔgɔ bɛ faga i n'a fɔ chef dugu bɛ gɛn ka wuli foyi tɛ bɔ Bandiagara lakana bilama kɔni vraiment a b'an kamana gan terroristes bɛ bɔ bɔgɔlo tu kɔnɔ ka taa sira tigɛ ka taa yɔrɔ mun ka d'u ye cɛli mun kɛra dalibɔmɔ a ma dogobujɛ mɔgɔ si la Bandiagara ni Sevare sira u b'a tigɛ cogo mun ka d'u ye u bɛ bɔ bɔgɔlo tu kɔnɔ ka taa parc ni sɔngɔ bɛ yan Bangas ni Bandiagara cɛ cogo mun ka d'u ye i bɛ faga i n'a fɔ sɛ foyi tɛ bɔ la u ka dija de fantan ni ɲɛji de bɛ pe dɔgɔn de transition mɔgɔw u ka dija ka fɛɛrɛ tigɛ sɔrɔsiw donc u bɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lakana cogo min na population ka laɲini fana tɛ dɔwɛrɛ ye ko danna masaki cɛlenw ani sɔrɔsiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni tɛ an ka laɲini. Ni tun ye Jugali Jigiba ni tun y'ale kan ye
an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya u bɛna sira o sira fɛ yarabi ala k'o sabati n'an bɔra yen Yirimajɔkaw fɛ dɔgɔfɛrɛn tɛmɛ an tun ye kunnafoni dɔ di aw ma k'a yira k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ sifinnaka dɔ ye n'a bɛ wele ko Hawa fa k'a taara bɔnɛ ani na ka sanga ni kunnafoniw ye a kun taara a terikɛw fɛ k'a natɔ la ko dɔw na kɛ ne ka se ka u da ɲɛ k'a bana ni marifakisɛ ye ka tila k'a ka moto taara o kumakan min n'o fɔra min ye 13e arrondissement commissaire n'o ye Modibo Jara ka fara a dangan kan n'o ye Yusufu Kulibali ye an b'u fo nin yɔrɔ in na k'u waleɲuman dɔn tuma min na n'o kumaw fɔra maa caman sigara yɛrɛ dɔw ye kunnafoni di k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 2 waati n'o ye 2 heures du matin ye bɛɛ y'i hakila fɔ nin kunnafoni dilen kɔfɛ 13e arrondissement n'o ye policier min bɛ Yirimajɔ o commissaire n'i y'a sɔrɔ Modibo Jara n'a ka cɛdenw ye olu ye wulikajɔ kɛ sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ka taa kodukɛla dɔw ka tɛgɛ da maa wɔɔrɔ bonyaŋo kan nin waati na n'i y'a sɔrɔ olu ye walajugu kɛbaw yɛrɛ de ye o senfɛ ni maa kofɔlen n'ale kasarala nin na Yirimajɔ tɛgɛ nana da a ko kisɛ kan u ye maa minnu minɛ o dɔw y'a yira k'a fɔ min fara k'a yɛrɛ tun bɛ jɛkulu de la a tɔɲɔ minnu bɛ kaso kɔnɔna na olu ka kunnafoni na polisiw ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ u tɛgɛ dara kisɛ kan k'a yira k'a fɔ k'a yɛrɛ de tun nana u bɛ to ka fara ɲɔgɔn kan ne ka se ka taa jan damaw ye k'a tun nana dɔ kibaruya fɔ k'a fɔ ko wari b'o kunna k'u ka t'o bɛlɛ u taara o de bɛlɛ Banankabugu tournée na terminus ni Yirimajɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'u gɛn ka na u bɛ moto la o yɛrɛ bɛ moto la olu maa 2 bɛ moto la a y'a ka moto jɔ a banniya kɛɲɔgɔn dɔ in de fɛ yen a n'o ka sɔrɔ ka yɛlɛ moto kan ka sɔrɔ ka tugu nin nɔfɛ ka nin sugu bɛlɛ u bɛna Yirimajɔ yɔrɔ min na k'u bɛna essentiel yɛlɛma k'u ɲɛsin Misabugu yanfɛla ma o yɔrɔnin bɛlɛ la k'a tun bɛ ale kɔfɛ min tora la dɛ o ye tun bɛ min minɛnen bɛ bi a tuma ale kɔfɛ o ye marifa bɔ yɔrɔnin bɛɛ k'a b'a ci dɔ in na o y'a sɔrɔ u tɛmɛna o ɲɛfɛ a na kɛ o fana ye maa ye maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale fana sɔmina u ye marifa ci a la ka marifa o jɛ d'a ma o yɛrɛ tilala o yɔrɔnin bɛɛ la ka marifa ci a la ka tila ka marifa ci u la marifa ciko 2 kisɛ y'a sɔrɔ o tuma k'a y'a yira ale la ko kisɛ y'a sɔrɔ o min kɛra dɛ ni kisɛ y'ale sɔrɔ min kɛ u ye maa wɛrɛ wele o yɔrɔnin bɛɛ ka far'u kan o y'a sɔrɔ a ka girin joli bɛ k'a dɛsɛ a tɔgɔlen dɔ in ka fɔ la u ye maa 3nan n'i y'a sɔrɔ ne k'o ɲini k'o ka fara kan o ka sɔrɔ k'a da u nɔ k'a sɔrɔ ka taa u ka so k'u bɛ taa bila yen de o y'a sɔrɔ a ka moto bɛ ale fɛ yen tuma min na n'u bɛn'a bila yen waati min na o waati kelen kɔnɔna na u bɛn'a bila yen dɔrɔn k'u ɲɛ b'a la burutigi dɔ o na waati sera min kan olu bolila ka b'u ka da la u kana na u sɔrɔ yen olu y'a bila u ka da la ka sɔrɔ k'u kɔ don ko baara in kɛra tan de ye a ko tɔ hali bi u bɛɛ bolo la ni ala sɔnna ma kunnafoni fɛn fɛn ma bɔ a la o kunnafoniw bɛ da an bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɛn min fɔ 13e arrondissement an b'a commissaire n'a ka cɛdenw k'u fo ka tila k'a ɲini an bɛɛ fɛ an bɛ kɛ kunnafonidila ye ka fara an ka jamana kan n'o kɛra an mago bɛ basigi min na a bɛ sabati n'an bɔra yen Bakari Togola kɛrɛnnen ale ka kiri a n'a nɔfɛma 11 de tun bɛ yen nka a ka dɔn maa 5 olu bilara ka taa kaso la san 5 kaso a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ miliyɔn 10 dan u b'o sara o kɔfɛ miliyari 7 ani kɔ o bɛ tila ka sara a fɔra k'u ye wari min n'a sɔrɔ n'o de kɔni fɔra k'o b'u nɔ na k'o bɛ tila ka segin a nɔ na o baara min kɛra min u ka journal donna ye Maître Mamadou Traoré baara in kɛra cogo min ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Procès a daminɛna depuis lundi le 19 a kuncɛra a daminɛna ni mun ye u tun y'a fɔ ko Bakari k'a ye faso wari détourné ani complices yera a la ani d'infraction de faux et usage de faux avocats ye laɲini mun kɛ u y'a yira k'a fɔ bien public o tun tɛ se ka lajɔ n'a fɔra k'a fɔ ko a nɔ minɛna acte de bien public la alors que fɛn min bɛ confédération de ta don confédération de public ye état ta tɛ minnu ye ɲangili kɛ olu tun y'a yira de k'a fɔ ko wari nin k'a bɔra CMDT la CMDT y'a bila ka taa confédération kɔnɔna la ko acte bien public olu tun ye fili ye acte de bien public tɛ yen c'est pas un bien public c'est un bien même si ce sont des paysans mais les paysans olu ka tɔn sigilen o tɛ se ka kɛ état ka tɔn ye cogo si la n'olu ka bien drakira o ta kɛ acte de bien public ye sisan kɔni u mɔgɔ 11 de tun poursuivlen don mɔgɔ 6 olu bilara k'a yɛrɛ la ka fɔ olu nɔ t'a la mɔgɔ 5 n'o ye Bakari Togola ani Solomadi ani Drissa ani mɔgɔ 2 wɛrɛ k'o fara olu kan a yɛrɛ la ka fɔ olu nɔ yɛrɛ la i nɔ yɛrɛ y'a la sa coup d'assises ye u condamné 5 ans de prison u kan ka san 5 kɛ kaso la o san 5 dir'u ma kɔfɛ a yɛrɛ la ka fɔ confédération de ka bien détourné la donc confédération ye laɲini kɛ cour fɛ wari mun détourné la o k'a lasegin u ma puisque tu as fait ko Bakari a n'a ka ɲɔgɔn ko 13 milliards de détourné a nana yira k'a fɔ ko 9 milliards de don bon après a nana sisan ko 7 milliards écarté don donc finalement o condamné ko 7 milliards min lasegin u bɛ san 5 kaso kɛ do kelen-kelenna bɛɛ kan ka miliyɔn 10 sara mɔgɔ 6 olu bilara k'a yɛrɛ la ka fɔ olu nɔ t'a la mɔgɔ 5 n'o ye Bakari Togola ani Solomadi ani Drissa
ani mɔgɔ fila wɛrɛ ko fara olu kan a yirala k'a fɔ olu nɔ yɛrɛ la verdict ni wajibi tun don a ka kɛ parce que an tun sigilen don ka makɔnɔ parce que verdict fɔlɔfɔlɔ min tun binna o tun y'a yira k'a fɔ ko nɔ t'a la mais ministère public ko ka ale ma jɛnɛ ye donc u ye pourvoi kɛ dossier sera cour suprême na u ye dossier cassé yen nɔ ko ka segin ka taa cour d'assises wɛrɛ la tuguni o de y'a sɛti donc a kelen tora tantɔ o dira anw ye parce que a fait pas k'a ko ka mɛn sen na a ka kɛ décision fana bɔlen ne tantɔ n'i ko k'i ka cause ka kɛ anw tɛ se ka jɛn ni ye parce que aspect dɔw b'a la olu ma lajɛ ka ɲa parce que débat kɔnɔna la a fɔra ko 7 milliards mun détourné la a fɔ a détourné ko parce que pièces dɔw tun kan ka justifier olu pièces soit u ma bɔ a temps ou bien u dutera la u ye pièces ninnu écarté de 7 milliards et quelques o ma kɛ sariya kɔnɔ n'o tun pièces taara en compte nin tun tɛna y'a kɔnɔna la an fana ka laɲini ye mun ye sisan pour ka se ka pourvoi wɛrɛ kɛ dossier ka se ka taa cour suprême na o k'a lajɛ ka tiɲɛw ni nkalonw bɔ ɲɔgɔn na k'a lajɛ n'a ka sɔrɔ sariya kɛra a fɔcogo la u bɛ nana ma a fɔcogo la o de bɛna k'an ka laɲini ye k'a yira k'a fɔ kiiri mun tigɛlen filɛ nin tantɔ est ce que nin kiiri in a kɛra sariya kɔnɔ ou bien a ma kɛ sariya kɔnɔ. ni tun ye bakari cogo la u ka sɔrɔnalidonna dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ maître mamadu tarawele la an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn wulikajɔ an ka jamana kɔnɔ na ɲɛta bɛ sabati sira min fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye Ukraine jamana ale farala Mali juguw kan ni ka gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin an ka jamana ka tila ka o dantigɛliw kɛ o baara min kɛra bi Mali yɛrɛ kan ka mun de kɛ malidenw kan ka wulikajɔ jumɛn de kɛ ka tugu faamaw kɔ an bɛ se k'an bolo mana bɔ cogo min diɲɛmaa ka dɔ gɛlɛya y'an sɔrɔ Ismail Fane mouvement jamana kanu porte-parole an ye ɲininkali k'ale la Mali yɛrɛ gɛlɛya a bɔra yɔrɔ jumɛn de la bi gɛlɛya in sababu ye mun ni mun de ye Ismail Fane hakilila ye mun ye an ka lamɛn. Gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye o an balima minnu tun bɛ Kidali n'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka jamana in dilan a fanba yɛrɛ ye famille Intala de ye an balima minnu bɛ kɔrɔyan fan fɛ k'a daminɛ Kidali Tezawaten Tawdeni Minaka k'a jigin ka na fo Gawo fo ka tariku de ɲɛfɔ parce que tubabuw de nana n'u ka janfa jugu n'u ka ko dabiri ye ka na famille Intala ta k'a cɔngɔ mɔgɔw da la sinon Kidali t'olu ta ye o an bɛ don min na fo bi a ka kan Kidali ka matarafa cogo la parce que ninnu bɛ a ɲini togoya bɛɛ la ka segin ka na Kidali an ye tubabuw gɛn siɲɛ 2 an k'an gɛlɛya tubabuw kana don an kan siɲɛ 3nan parce que Kidali de b'u nin kan n'u ye Kidali minɛ diɲɛ don o don ka famille Intala la segin ka na don Kidali o tuma Azawad b'a ta sa fo Mɔti an ka fɛɛrɛ kɛ togoya bɛɛ la Kidali in kana bin tuguni an ka saya kɔrɔ dɔn ni malo ye ni Ukraine ta in ta ka lajɛ anw tɛ to yen Burukina tɛ to yen Niger tɛ to yen parce que tubabuw yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ taabolo tɛ taa fɛn minnu kɔ n'o ye uranium ye n'o ye pétrole ye n'o ye gaz ye n'o ye lithium ye n'i ye nin fɛn fɛn ta k'a lajɛ adamadenw an tɛ taa nin fɛn ninnu kɔ an ka degun ye jumɛn an ma fɛn nin préparé n'a fɔra nin richesse in bɛɛ bɛ anw fɛ yen nin m'a don an ka kalanbulon kɔnɔ ni kalanso ɲɛnama ma kɛ an ka jamana kɔnɔna la ni président fɛn fɛn tɛmɛna hakiliw ma se k'a ye k'a dɔnɔ kɔlɔn se dɔnɔ minɔgɔni an ma nin si kɛ an y'an ka kalan bɛɛ kɛ langi kalan de n'o ye kankala ye nin kɛra mun ye anw na koyi Ukraine ta mun filɛ nin puissance ka kɛlɛ mun an m'an kɔlɔsi a bɛna laban an ka jamana kɔnɔ yan nɔ parce que u bɛna ko ye dabiri Ukrainenw da la Poutine bɛ don Kiev yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Ukraine capitale ye k'a sago kɛ u bɛna mun kɛ sisan Russie ka sulasi bɛ anw jamana fɛn fɛn kɔnɔ n'o ye Mali Burukina Niger ye u bɛna fɔ sisan k'u bɛna olu kɛlɛ o la OTAN bɛna i positionné ni dɔ ye OTAN fɔ i bɛna Faransi fɔ mais occidentaux fɛn fɛn bɛ yen n'a ka giriya tila dɔ bɛ OTAN kɔnɔna la OTAN jukɔrɔma tintelen don ni dugu jumɛn o ye États-Unis États-Unis ka base kun sigilen don Niger fɛnɛ ko k'olu ka taa Américains dun filɛ olu ka intérêt bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛna ta colonie fasa Afghanistan kɛra an ɲɛna yan Irak kɛra an ɲɛna yan hali n'a y'a sɔrɔ u y'u sago kɛ o jamana kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa Libi cile filɛ nin OTAN fɛ ka sababuya bɔ Faransi la bi na Libi pétrole a tilalen don Américains b'u ta Faransi b'u ta Grande-Bretagne b'u ta u bɛ fɛ ka na o positionnement de fɛnɛ kɛ Russie fɛnɛ kana se ka anw sɔrɔ Tunisie fɛnɛ bɛ fɛ ka baara kɛ ni Poutine ye Américains y'u ɲɛ bilen bɔ Tunisie président fɛnɛ na ka yira k'a fɔ ko avion bɛ taga segin na a ka jamana kɔnɔna la ko o ye Russie avion ye ko Tunisie président k'i ɲɛfɔ Américains y'o o lettre ci Tunisie président ma a taale tile 3 bɔ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛ fɛ ka occidentaux to yen k'u ɲɛsin Russie ma k'a kɛ partenariat gagnant ye Américains dun ɲɛ b'a la olu ka intérêt menacé don u b'a kɛ cogoya bɛɛ la ka kɛlɛ wuli k'a jɔ cogo min na olu bɛ se ka don a ka kan Mali kɔnɔ yan bi an ka ɲɛmɔgɔw u ka patriotisme tɔ sinsin maliyɛnw dusukun na gɛlɛya bɛɛ tiɲɛ don mais an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka exemple yira jamanadenw na Burkina président a sigi ni sisan cɛ a ye ese ka weleweleda kɛ ko ka jamana dɛmɛ ko jamana bɛ guerre la a ye miliyari 80 kɔ de fara ɲɔgɔn kan buruburuni de b'a jɛ miliyari 100 na an ma bouger yɛrɛ ka bɔ hali 3 miliyari la fɔlɔ san 3 weleweleda kɛlen don n'i y'a ye Burkina ta in u sɔnna u ka président ye Burkina président y'a yira k'a fɔ ko président y'a sara k'ale tɛ o ta ko capitaine y'a sara k'ale b'o de ta donc o de y'ale ka jala ye ale bɛ a ka
ka o sarali ta ministre minnu bɛ yen olu bɛ salaire minnu ta a ye camanba de bɔ a la halisa ko jamana bɛ guerre la olu ka kɛ musaliya ye k'o yira jamanadenw na o de kama u ye weleweledaw kɛ jamanadenw bɛ contribuer mais anw ta la o ma kɛ o ye jamanadenw ɲugun dɔɔni mais hali bi an bɛ maliyɛnw deli ala ka hakilila ɲuman di an ka ɲɛmaaw fɛnɛ ma an bɛ guerre la kɛlɛ tɛ taa wari kɔ o an k'o fɛnɛ fɔ o ye tiɲɛ de sa n bɛ mun fɔ maliyɛnw ye k'a gɛlɛya an ka autorité an ka meeting belebele organiser k'a yira diɲɛmɔgɔw la ko jaja Ukrainien de ye janfajugu don ka terrorisiw dɛmɛ an ka jamana kan ka taa an ka sɔrɔdasiw faga ko jaja OTAN yɛrɛ de ye terrorisiw ye ja OTAN ne tɛ droit de l'homme respecté ja OTAN ne tɛ démocratie respecté an b'a ɲini an ka autorité fɛ an ka gouverneur a ka autorisation di an ma an ka bɔliba kɛ ka jeli kɛ an bolo la k'a yira k'a fɔ ko Ukrainien nana jeli bɔ an ka jamana kan Mali k'a kɛ Burkina k'a kɛ Niger k'a kɛ a tila ka weleweleda bila jamana o jamana n'a bɛ CEDEAO kɔnɔ Union africaine bɛɛ de ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko jaja ninnu pewu de terrorisiw ye maa k'i dɛmɛ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ dɛmɛ dɛ anw Mali u k'anw ta dan anw ma fɔlɔ ka autorisation da an ma an ka bɔliba labɛn k'a bɔ ka yira diɲɛmɔgɔ la ko janfa de binnen don anw kama silasi kelen bɛ nin ko in na nin ko in tɛ silasi ko in u ye nɛgɛ karafi la ka sɔrɔ ka na cu donc yan'o ka kɛ an ka wuli joona an ka devant ta yanni ko wɛrɛ ka na don nin ko in na. Ni tun ye Ismail Fane ni tun ye ka ye mouvement jamana kanu porte parole don ni y'a ma ye dɛmɛ n ka wara la i yɛrɛ ka sɔrɔ a kunyanfan fɛ o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana kɔrɔ ni tilebe bani ka ɲɛ ala ka an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye min fɛnjugu olu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ taa an ka sifinnakaw ma a kɔlɔlɔ ye jumɛn de ye jɛkuluba min n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ a ko yɛrɛ kɛlɛli ɲɛmaaya ma n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Sidi Mohamed Samake ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Fɛn min bɛ dankari i hakili la a bɛ dankari i ka adamadenya la a bɛ dankari i ka nafolo la a bɛ dankari i ka santé la furu ɲɔgɔnna i denw a bɛ dankari i ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen i ka baara n'i y'a ye i bɛ k'i sin k'o ta k'i ka nafolo don a la k'i ka temps perdre c'est que e t'a dɔn de n'i b'a dɔn i t'a kɛ ɲɛnamini fɛn tala bɛ se ka kɛ a yɛrɛ sababu ye mais a bɛ se ka kɛ maa min t'a ta a bɛ se ka k'o fana sababu ye o baara bɛ se ka kɛ bolifɛnw na o baara cɛjugu bɛ se ka kɛ maramafɛnw na parce que n'a nɛgɛ y'a minɛ diɲɛlatigɛ foyi tɛ a tɛ min kɛ k'a ta. Ni tun y'a ɲɛmaa minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛli ma Sidi Mohamed Samake docteur min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ u ka baara ɲɛsinnen bɛ a ko yɛrɛ a ɲɛnabɔli ma médecin colonel Magalu maa bɛ se ka bɔ a la cogo di ani a bɛ mun cɛ maa ye ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. N bɛ don min na ko bi denmisɛnninw a kɛra cɛw ye a kɛra musow ye fɔlɔfɔlɔ an tun b'a jateminɛ n'an b'an ka jateminɛw kɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin san 17 san 18 de bɛ a mais sisan san 12 san 13 de bɛ k'a daminɛ o b'a yira k'a fɔ ko min don a bɛ ka juguya an ka dugu kɔnɔ mɔgɔ n'i b'a fɛ k'a bila n b'i dɛmɛ i b'a bila parce que mɔgɔ kɛnɛyara la mɔgɔ fana caman bɛ yen halisa an bɛ k'o continuer ka prise en charge kɛ. Docteur Magalu ni tun y'ale ka sira ye a ko kɔnɔna na sariya tigilamaw sariya yɛrɛ mun de fɔ a la n'i yera la i kan ka ɲagili jumɛn de kan ka da i la an ka sariya tigilamaw lamɛn. ɲangili min bɛ boli e kan o ye ɲangiliw bɛmagiriman de n'a b'a fɔ ma ko c'est peine criminelle n'o b'a daminɛ san 5 ka taa se san 10 kaso ma ani amandi 240,000 ka taa se miliyɔn 2 ma. N'i tun ye sariya tigilamaw ka ɲɛfɔli a ko hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ dɔw tun b'a ta n'olu dɔw bɛ nimisa minɛ kɔnɔna na o maa dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn. Sanwa ye min da ne yɛrɛ kan kunun ka se bi ma ne yɛrɛ tun b'o dɔn ne tun tɛ s'a ma k'a ta. N bɛ se ka min fɔ ɲɔgɔnnaw ye u ka constitution ta u ka na don ko in la bilen parce que foyi t'a la ni nimisa tɛ regret dɔrɔn de b'a la an ka k'an bangebaaw sago ye. O tuma na ne bɛ dugawu de kɛ Ala bɛ se ka lasegili kɛ den ye cogoya min na a fana ka se ka cɛ sɔrɔ ka taa ka cɛ lasigi la ka bɔ ni ko ninnu kɔnɔ ne tɔɔrɔ la. Ni tun ye maa minnu bɛ yen kɛra ɲɛnaminimafɛn bɛ yen n'a kɛmɛ k'olu sosuwa o dɔw n'u somɔgɔw kuma tɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen fɛn min bɛ yen n'i b'a min n'a b'i bɔ i hakili kan e kan k'o ye k'o to yen hakilima yɛrɛ diɲɛ taabolo kɛmɛ ka maa hakilima caman kamana gan sago ye min tɛ hakili kan ka ban Ala ka hakili ɲuman d'a ma k'an fori ka bɔ nin na n'an bɔra yen Yirimajɔ Bakɔrɔbugu la wulikɛjɔba dɔ sigilen bɛ sen kan jumadon ni Ala sɔrɔ ma sini lazara seli o ka seli k'a sɔrɔ maaw bɛɛ sago ka misiriba kɔnɔna na ka dugawuba dɔ kɛ an ka jamana surasilakaw ye ka kuranɛkalanw k'u ye ka dugawuba k'u ye o baara bolodalen bɛ sini jɛkuluba dɔ fɛ n'o ye mouvement ba dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya parti min bɛ yen ni sifinnakaw bi Mali kɔnɔna na a ko kanɛ na ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'u kofɔ olu y'a hakilila sigi yaasa ka pratique di an ma jɛkulu in yɛrɛ minnu y'a sigi o ɲɛma baara in kun ye fɛn jumɛn de a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye k'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
tɔgɔ Adama Kante sigiyɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ Bagɔlibabugu ma. Ne ye kulu ɲɛmaa ye kulu min n'a bɛ fɔ o ma ko MJP de Mali. MJP de Mali bolofara min bɛ Yirimajɔ Bagɔlibabugukaw fɛ yen ani Bagɔlibabugu alimami tɔnba an ye bolodiɲɔgɔnma dɔ organiser ka an ka surasiw dɛmɛ ka an ka cɛmancɛ fanga dɛmɛ ka dugawu kalanba kɛ ka ɲɛsin an ka surasi minnu bɛ ka to janfa la bi ani an ka surasi minnu fana banana ani jamana yɛrɛ cɛmancɛ fanga ka dugawu k'u ye ka dugawu kɛ an yɛrɛ ka dugawu kɛ jamana nin bɛɛ lajɛlen. Welewelemada kan de don ka ɲɛsin Bagɔlibabugu sigidala mɔgɔ bɛɛ ma denmisɛnninw ani maakɔrɔbaw association do ita association na wo bɛɛ lajɛlen welelen don ko ni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bonya yɛrɛ talen don ka di Yirimajɔ dugutigiba ma n'o ye Ncɔ Jara ye. Yirimajɔ polisiso mɔgɔw olu welelen don Yirimajɔ mairie Bagɔlibabugu mairie ka taa se Ɲamana Osufɛrɛ yɛrɛ mɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen welelen don. Baara yɛrɛ a bɛna boloda juma nata n'a bɛ bɛn le 30 août ma Yirimajɔ Bagɔlibabugu la a bɛna kɛ Imam Lamine Sakɔ bɛɛ b'a fɔ ma ko Sakɔkɔrɔba a bɛ k'o ka misiri kɔnɔna na. Baara nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ 16h pile kuranɛkalanw bɛ daminɛ ka taa se laseli tɔw ma. An b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'i jira ka na ye nin kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka na dugawu kɛ an ka jamana ye. An ka jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Gota ye a ko ni jigi b'ale la k'o ye jamanadenw ye anw minnu ye sifinnakaw ye a ka kan an ka nin hakilina ninnu waleya ani maakɔrɔbaw an ka nin activité ninnu waleya kosɛbɛ ka jamana ɲɛmaa k'a yirala k'a fɔ ko a ye layiru min ta jamana ye ko jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔfɛ an bɛɛ k'an jilaja an kana nin dugawu kalanba nin kɛnɛ kɔnɔ ka na dugawu kɛ jamana ye. Ni tun ye jɛkulu ɲɛmaaba ye i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Adama Kante la baara in bɛna kɛ yɔrɔ min na Bagɔlibabugu kɛrɛnnen na o misiriba alimami a yɛrɛ ye kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. Imam Lamine Sakɔ do Bagɔlibabugu alimami ɲɛmɔgɔ k'a ɲini alimami bɛɛ lajɛlen fɛ jamana ko de sera tezawatɛn ni guerre kɔfɛ jamanaden bɛɛ ɲɔgɔnna ka bɛn kelen ma alakira sallallahu ko hubbul watan minal iman jamana kanu ye limaniya dɔ ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan se wɛrɛ tɛ anw alimamuw ye fo dugawu kɛ bɛɛ den de bɛ faama la n'o ye surasi gurupu ye an kana jɛ lasa mana seli se ne yɛrɛ ka misiri la ka Sakɔkɔrɔba ka misiri kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan kana dugawu belebeleba don an ka force armée jamana surasiw ye Mali jamana a kɔnɔ ka bɔ ka minɛ ye ka se tezawatɛn ka se Kidali se tezawatɛn a ka jan dɛ an kana dugawu ba don u ye ala k'u sankɔrɔta juguw sanfɛ minnu bɛ jamana tilali kɔ o dugawu sɛbɛkɔrɔ don u ye o de y'an ka wele kumakan ye ka da bɛɛ lajɛlen ma alimamuw welelen bɛ maires welelen bɛ dugutigiw welelen bɛ an ka fara kɛnɛ in ka kana kɔrɔnɛ belebeleba in kalan ka a kɛ sankɔrɔta ye ka ɲɛsin an ka sarasiw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka an boloma dɛmɛ fana ka d'a kan nin baaraba in ani joli bɔn ka kan n'an ye joli sɔrɔ misi ka sɔrɔ saga ka sɔrɔ k'aw kan tigɛ k'o fana kɛ hinɛ lase ye an ka banbaatɔw ye minnu fatura k'a kɛ olu ye surasi kunda minnu ɲɛnama jɔlen bɛ ka dugawu k'u ye ala ka n'u ben ala k'u san jugu la walasa an bɛ se ka jamana frontière bɛɛ lajɛlen dakuru cogo min na parce que an ka surasiw tangana an ka jamana bɛ taa ɲɛfɛ. Ni tun ye Imam Mohamad Lamine Sakɔ ni tun y'ale kan ye sini lazara mana seli ni ala sɔnna ma an bɛ ye nin ju la ka fɛn min fɔ jamana ko don ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an ka jamana ma n'an bɔra ye muso chauffeur o man ca kosɛbɛ sanko camion ba boli musolaka dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ ko waraba kɔnɛ ale kɛlen bɛ k'i cɛsiri baaraw fɛ cɛw bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa ye wa ba sigilen bɛ baara in fɛ o baara in yɛrɛ a nafa ye mun ye baara in daminɛ cogo di waraba kɔnɛ yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Fa ye n bolo don a la min fa kunna k'a fɔ ko n fari don a bɛ n denkɛ minɛ n'o a ma n denkɛ minɛ parce que a ye n paranti kalan nin parce que min da parantaw kan a y'o da n yɛrɛ kan san min na parantiw bɛ da mobili jɔ jigin da mobili jukɔrɔ e yɛrɛ ye paranti ye an bɛ nin gɛlɛya kɛ ko ka kɛ chauffeur ye depuis nin san 13 a ye n bolo don a la ala barika la n bɛ n yɛrɛ balo n bɛ n ka dépenses kɛ n tɛ maa wele n ka dépenses la parce que ani mansaw bɛ dɔ kɛ mansaw ye a bɛ ka zi n ka furuko kan parce que dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko muso a bɛ cɛw cɛ la a bɛ remorque boli la u b'a fɔ ko chauffeur bɛɛ bɛ kulonkɛ i la ka sɔrɔ e bɛ baara in na baara yɛrɛ kanu bɛ e la hakili tɛ jigin la k'a fɔ i ka kulonkɛ kɛ parce que e ɲɛ b'i ka baara de la ne tɛ boli ka taa jamana kelen na n bɛ taa Abidjan n bɛ taa Senegal n bɛ taa Conakry yɔrɔ dɔw la i bɛ taxi kɛ a bɛ sɔrɔ wa i tɛ se k'i ta parce que i ye muso ye o caman bɛ baara in kɔnɔ. Waraba kɔnɛ yɛrɛ nin tun y'a kumakan ye a baara ɲɔgɔn dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kuma min fɔ waraba kɔnɛ kɛ nin wulikajɔ in na an ka lamɛn. Ne kɛlen k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka mobili baara de kɛ depuis parantiya kɔnɔ ne y'a dɔn k'a fɔ dusu b'a la parce que ni dusu ci la i muso tɛ sɔn ka na sa i tɛ sɔn ne ye muso jɔ sa ka mobili wuli k'u ka don ka sigi u tɛ sɔn parce que a baara sɛgɛn kosɔn a tɔɔrɔ kosɔn et puis a n'a lagosi i bɛ dugumala min na parantiw bɛ si duguma dɛmɛ kan de a fana bɛ si duguma wa ni kabini kɔnɔ ni san nana a tɛ don dɛ cɛw bɛ jɔyɔrɔ min a bɛ jɔ yen par exemple cɛw bɛ donni min ta a b'o donni ta cɛw bɛ taraji min bolo a b'o taraji de boli bon n'a wulila ɲɔgɔn fɛ a bɛ don ɲɔgɔn fɛ a ɲuman bɛ don cɛw a fana ɲuman bɛ don ten donc n b'a fɔ o yɔrɔ ninnu na parce que muso ka déterminer tan quoi muso in yɔrɔ dɔrɔn a ka détermination b'o bɛɛ kɔnɔ quoi. n ka patron de a bɛ se mobili la kosɛbɛ chauffeur tɔw bɛ taa cogoya min na a fana bɛ taa ten nɔ mobili kɔni dɔnni ko banna a ye mobili dɔn kosɛbɛ yɛrɛ donc a kɛlen ka dusu dɔn kɔnɔ
ka kɛ a yɛrɛ ɲɔgɔn na ni tun ya baarakɛɲɔgɔn dɔw kan ye ko musoya ti ko tiɲɛ wa cɛ yɛrɛ ti ko dilan dɛ dusukolo don ani kow kɛcogo ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye kayi marabolo kɔnɔ kɛrɛnna sagabarikaw fɛ yen o sifinnakaw ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka sira dilanbaw sigi sen kan u ka dugu kɔnɔna ka gɛlɛya bɛ a ko la k'o sababu kɛ musaka t'u bolo u bɔra k'o baara min kɛ min ye sifinnakaw ka ɲɛma danga ye ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. ne tɔgɔ Laji Faburi Kamisogo Sawa dugu kɔnɔ jeunesse o ɲɛmɔgɔ dankan o le ne ci bi an bɔra ka sila baara walasa bore siɲɛ ka kɛ sira cogo min a ɲuman ani lakanta boloma cogo min na mɔgɔ bɔra fantan ani naani bele deni na walasa sira in siɲɛ ka dilan cogo min siran tiɲɛnen ka bɔ jan fo baleya fo lɛginɛ fo jan fo kita yɛrɛ siran yɔrɔ bele deni tiɲɛnen bi an ti wele bila denmisɛnninw ma denmisɛn bɔta Sabari n'a Sɛnɛgɛ buguda bele deni na walasa siran siɲɛ ka dilan cogo min an ti baara kɛ Adawa taga sira Seguna sira kayi kun la station de service kan baara caman kɛta bi mais a même ban halisa a ɲɛ wele bila bele deni ma walasa ale siɲɛ ka dɛmɛ cogo min na walasa baara to mɛ n'o ye o le siɲɛ ka kɛ cogo min bonya ani karama kɔnɔ bari baara in a ka gɛlɛ kojugu jeunesse kesu la jeunesse tɛ kan ka wari sɔrɔ dahidugu tɔ la o le sɛnɛ le kɛla mais Sabari bonya ta Sabari tɛ jeunesse sɛnɛkɛla ale wari ɲinina maɲumako bolo de ma ka don bitigitigi lo kan walima n'an ti baara daminɛ volontaire mɛ n'o ye siɲɛ ka a b'ale yɛrɛ dina la n'ale siɲɛ ka wari d'a ma dumuni bɔtɔ le to mobili gasoil a bɛɛ bɔtɔ le to a ka gɛlɛ fɔ ka dépasser wagati dɔ le sa i ye baara kɛ wari min tiɲɛ ka t'i bolo a tɛ tanbi jibɔrɔ kelen sɔngɔ dole yɛrɛ je i ye baara in kɛ i y'a bɛɛ de kɛ juru la baara mɛlɛ ban i le sigi ka kuma kɔ walasa juru minnu ta ni wele sen ka le dun cogo min a ɲɛ baara la o hukumu de kɔnɔ a ɲɛ wale bila bele de ne ma sila tɛ baara la mɔgɔ kelen ye ni le sen k'i fanga fara fanga kan walasa hakilina ɲuman la o matériel la o bula wari la o a bɛ se ka kɛ hali hakilina ɲuman ye wari t'i bolo hakilina ɲuman ye la i sen k'o d'a ma walasa yɔrɔ nin a sen ka baara cogo min bonya ani karama kɔnɔ sinon tiɲɛ yɛrɛ la denmisɛnninw bɛ kan ka bɔ cogo min denmisɛnnin bɛ kan ka bɔ ten mobili fila o bɛɛ y'an bolo disposition na mobili lo wagati dɔ lo hali tɛ sɔn gasoil la ala k'an bɛn kelen ma. ni tun ye Laji Kamisogo ni tun ale kan ye sifinnakaw ka ɲɛma dankan sifinnakaw ka ɲɛma yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ baarakɛla ye radio baarakɛla don ale yɛrɛ kuma min fɔ ko in sen fɛ o filɛ. ne tɔgɔ ye Madi Kamisogo ni radio le animateur ye wa n ye président de la jeunesse communale ye Gadugu 1 a commune denmisɛnw sifinnakaw ka ɲɛma de don Bilaye Kulubali min ye Sabari denmisɛnw bɔra ni ka sila baara kɛ bi nka a kɛla gɛlɛyaba kɔnɔ n'a ma ɲa sanji nana sanji baara kana don o don jiyɔrɔ baga la ka tiɲɛ fo dun tɛ sifinnakaw ma ni sira baaraw ni dugu dilali tɛ dugu tɛ jɔ ni dugudenw tɛ dugu tɛ dilan ni denmisɛnw tɛ o la n'an bɔra ka baara in kɛ gɛlɛya min kɔni b'an kan kosɛbɛ o de ye dɛmɛko gɛlɛya ye n'an sera mobilitigi filaw ma olu ye mobili fila d'an ma mobili fila dilen kɔfɛ gasoil sɔrɔli a kɛra baara ye gasoil 20 litres Bilaye Kulubali o fɛn min ni a caman ye kosɛbɛ an bɛ dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ kosɛbɛ an bɛ don mɔgɔw kan minnu bɛ tan ni duuru fara ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan o de sena ka ni ka gasoil tɔ sangɔ ka a sɔrɔ bibi na an kɛra cercle ye dugu nin tɛ dilan ni dugudenw tɛ an bɛ min fɔ an ka autorité ye faamaw ye u ka bɔ k'an dɛmɛ kosɛbɛ yɔrɔ caman minnu kan ka dilan hali bi a to caman de bɛ kɔfɛ nka a tɔ bɛ résoudre cogo di hali bi an bɛ dɛmɛ ɲini faamaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'an dɛmɛ kosɛbɛ o la mi il faut k'i waleɲuman dɔn. ni tun ye sifinnakaw ka ɲɛma kan ye Madi Kamisogo Sagabarikaw fɛ radio min n'o ye yele a bɛ baara k'o la kuma tɛ dɔwɛrɛ bi wulikajɔw bɛ sen na u fɛ sigidalamaw ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma bɛɛ k'i seko kɛ n'o kɛra u ka ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛ o y'a tila kunba an bɛ dugawu kɛ ala k'a tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye kuranɛ yɛrɛ mun de don maaw b'a ka kɛ cogo di kuranɛ yɛrɛ dabɔra cogo di a n'a kan ka kɛ cogo di ani n'i ye kuranɛ kalan i kan ka se ka mun ni mun de kɛ Siriya Kulubali ka bɔ Ŋɔnɛbugu Masina Wɛnina n'i y'a sɔrɔ ale sigima Yibajɔ Bagarabu kulu sanfɛla la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. kuranɛ ye kelen pewu ye kira min cira anw ma n'o ye Muhamadi ye kelen ye kisi ni nɛɛma b'a ye nka n'i y'a ye bolofara cayara waati bɛɛ na fiyewu doji bɛ kalo la tiɲɛ tɛ kuranɛ ye kelen dɔrɔn ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo o cogo hadisaw ni fikiw la n'an bɛ bɛɛ k'an ka taa kuranɛ yɔrɔ la kuranɛ min fɔ jiri kuranɛ dun filɛ k'a bɛɛ fɔ an ye k'a ban kuranɛ ko silamɛ bɛɛ ye kɛ juruba kelen ye nka n'an mana alikuranɛ kɛ kumakan ma n'an taara fɛn wɛrɛ min na min de kuranɛ ta ye bɛɛ y'o dɔn o ye ta ɲini sira ye o bɛɛ ban bɛ baara ma ka taa kuranɛ ta k'a kɛ jagokun ye k'i denbaya balo o la k'i muso balo o la ala kɛra y'o kɛ jɔnni ye ala kɛra mɛn kuranɛ ta ko a bɛ taa sigi ko maa kana fɛn d'a ma dɛ an ka muru ni siriya y'a fɔ cɛ tɛ mɔgɔ tun bɛ kuranɛ kɔrɔ fɔ a ye o a ye waleɲuman kɛ tan a y'a kɛ tan a tigi sara nɔfɛ a mɔgɔ tigi sara la nka bi muru taama ka taa u ka sara yɛrɛ ye ko silamɛya ye fɔ jɔn ye o fana ne sunnamɔgɔw wulila k'a fɔ an ye an b'an ko sunnamɔgɔ ko a bɛ don se a bose tiɲɛ tɛ sunnamɔgɔw b'a ni tiɲɛ yɔrɔ dɔw la o wajulu tigɛ ni sara ye dɛ wajulu bɛ kɛ ala jati ɲɛna de kosɔn o b'a sɔrɔ i bɛ bɔgɔ baara la walima i bɛ cikɛ la walima i ye minisi ye ne wajulu waatiw sera i b'o minisiya bila i bɛ tigi wajulu kɛ k'i silamɛw lafaamuya kiriki baara kɛ ne min kɛra dɔnnibaa ye bi dɔrɔn k'o ye dɔɔnin kalan i b'a ye u bɛ taa bugu so kɔnɔ k'a kɛ n'a fɔ mɛlɛkɛ tiɲɛ tɛ o e ye fɔlɔ maa ko kuranɛ kalan na o nin y'o kalo ji o ji bɛ k'i diinɛ tiɲɛ bolo
kamala diɲɛ da bɛ se ka jɛ baara kɛ ala ye hɔrɔma di maa dɔw ma adamaden m'u bonya hali kuranɛ tɛ nka ka taa kuranɛ de kɛ métier ye walima ka diinɛ kɛ métier ye diinɛ tɛ métier ye diinɛ ye ala ka diinɛ ji métier tɛ diinɛ y'an taabolo ji a ye nin siraba in minɛ dɔrɔn diinɛ ji o ye i b'i to sira kan ko n ka ɲi minɛ i bɛ k'i dimini ɲini ni dimina in minɛ i bɛ taa ji ɲini nka o tɛ bi o t'an ka diinɛ la dɛ an ko kuru kɛnɛ n'a ye o diinɛ bɛ jɔ cogo di ala tun y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ni mɛ ala kɛra ci foyi kama fɔ hinɛ hinɛ bɛ min ne k'a den e n'i k'i denbaya k'a dun ne fa nana ma k'i yaala k'e bɛ diinɛ e bɛ mun diinɛ fɔ ne ye ci tɛ an bɛ baara kɛ de k'i balo halala la cɛw cɛ bɛ yen walahi n'u bɛ balo ten k'a sɔrɔ baara wɛrɛ t'u la u bɛ haramu dɔrɔn don tiɲɛ tɛ e mɛn'a sɔrɔ kuranɛ bɛ yan kuranɛ ye ta ye wa a cira ala kɛra jumɛn ala kɛra k'a di diɲɛ bɛɛ ma diɲɛ bɛɛ ka kan na mɛ e bɛ to kɛ cogo di métier wɛrɛ k'i sigi o kan n'an m'a kɛ tan diinɛ tɛ jɔ ne nin dɛ o tɛ tiɲɛ kuma ye o kalo ye o tɛ tiɲɛ ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o ji ye mali yɛrɛ diinɛ sabu tɛ mɔgɔw bolo sabu i bɛ da maa o maa na bi k'o ye diinɛ ɲɛmaaba ye i b'a sɔrɔ nafolo kanu b'a la ka tɛmɛ hali firawuna kan mɔgɔw ye fɛn kanu kojugu fo ka taa kuranɛ kɛ jagokun ye i ɲɛ bɛ a mɔri fɛn o fɛn na mɔri caman ye ba kelen bɔ bi u bɛ kuma ni alikuranɛ ye i b'a sɔrɔ baara t'u la métier t'u la u sigi mɛ u bɛ dumuni kɛ n'o ye hɔrɔmasi t'u la ko ni t'u la ko i b'o sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala kɛ mali suma jamana in bɛ cogo min na bi ala e tulo bɛ anw na ya rabi ya alahu an m'a fɔ finma an m'a fɔ jɛma an ko e ala degi jamana in suma n'an bɛ hɛrɛ ye ne tun ye siriya kulubali ka bɔ masina ŋɔnɛbugu wɛni na a sigilen bɛ yirimajɔ bakɔrɔbu kulu sanfɛla la kuma tɛ dɔwɛrɛ bi karamɔgɔlakaw kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ kuranɛ kalan kuranɛ fɛn dɔ fɛn bɛ yen n'a ka bon ni fɛn bɛɛ ye a kana kɛ jagokun ye o ye kɔrɔfɔ in kun ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira sɛbɛn mun b'e bolo bi sɔgɔmadafɛ foli an b'a di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ an bɛ taga sudan jamana kɔnɔna na baraji dɔ ni ale bɛ sudan kɔrɔyan fanfɛla la ale binna o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 60 ɲɔgɔn ka olu bɔnɛ o nin na wa mɔgɔ 100 ni kɔ olu tunnen bɛ nin wagati in na ko ni baraji kofɔlen binni kɛra sababu ye ka na ni ji kasaraba ye dugu caman kɔnɔna na minnu bɛ sudan ale kɔrɔyan fanfɛla la ko wulikajɔ olu bɛ sen na yaasa mɔgɔ 100 ni kɔ minnu tunna olu bɛ se ka ye cogoya min na n'an bɔra an bɛ taga Afrique du Sud jamana kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi Afrique du Sud minisiri min sigilen bɛ kiriko ɲɛnabɔli ko kunna ni wagati in na ŋunuŋunukanw bɛ ale nɔfɛ sabula ko siga kelen bɛ a la ko kabiri san 2014 ka taga bila 2021 na a ka mɛriyaw wagati la ko a tɔgɔ donna nafoloko yuruguyurugu ko dɔw la an wagati min ko sisan olu kumaw wililen don fanga sina maaw y'a yira k'a fɔ ko ni minisiri kofɔlen ka walan sɛmɛ ko sabula ko kiriw ma tigɛ fɔlɔ ka se ka a dɔn kun kelen min kelen bɛ sababu ye ka a tɔgɔ don nin ko in na kunu arabado Afrique du Sud jamana ɲɛmaa laseli kɛ ni minisiri kofɔlen ma k'a ka bɔ k'a ka a yɛrɛ lajɛya wa k'a ka na ni sɛbɛn min b'a yira fana k'a fɔ ko a nɔ tɛ nin ko ninnu na ko ŋɔni tɛ ko a bɛ walan sɛmɛ n'an bɔra yen sa tile 2 taama fɛn min Espagne minisiri ɲɛma ale y'o kɛ Mauritanie jamana ale ni Gambie jamana kɔnɔna na nin dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ taama ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye tungalatagalaw olu ka tungalatagaw duguma sira fɛ u bɛ se ka dabila cogoya min na ani Mauritanie ka fara Gambie marabagaw kan olu ye bolonɔbila kɛ bɛnɲɔgɔnya ka sɛbɛn dɔ la min b'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ taga duguma siraw fɛ u bɛ na wuli ka olu kɔni daminɛ n'an bɔra an bɛ taga Senegal jamana kɔnɔna na Senegal babolo yanfan min bɛ yen nɔ ni o ye Falémé ye ale babolo numan yanfan Senegali ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko san 3 kɔnɔna na ko dugu jukɔrɔfɛn minnu bɛ bɔ a yɔrɔ kofɔli la ni o ye damanda ye ko o baaraw bɛna na ɲɔngɔri babolo yɛrɛ bɛ sa Senegal ale ye worodugu selege ka taga a kɔrɔyan fanfɛla la ka surunya Mali ale dancɛ la ko u bɛna o baaraw olu ɲɔngɔri sabula ko a yirala k'a fɔ ko ni damada kofɔlen ko a yɔrɔ tiɲɛnen don kosɛbɛ nin waleya in fana bɛna na kɛ yaasa maa minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati cogoya min na an ye min sɔrɔ kɔkɔna kunnafoni n'an karamɔgɔ ni tiyo la kumaba dɔ ye an cɛ sira sɛbɛ kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se jan jamana wɛlɛ ma ala ka basigi badabada ni k'o sabati ni ala sɔnna ma sini aw ni sirikulu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw ni ne ni ala sɔnna ma dɔgɔ furanjɛ wɛrɛ